ko aruna do wonde ko so falai tebe como edoni como de kama no so falai tebe Ali ni be Rasulullah berana ya bakia Ali ni be Rasulullah berana aruna dona je bana ni Allah samo denga aruna hey bulani sale Sama urode ama maninga Samo aruna he na je manam medelo amma manin na me arina mana medelo la clear this he na je manam la samo ya woro me he na je manam ma aruna he je bana sola aruna vadra he mo goti bana me daro ni sola he bana sola he je bana Makonga, he me che panalo.
Yeah, one of them. Marvati ya wana mamuru ya mwae Aura jamone Arna ne mone polo damna na kasri ne duna baro arna apena la ta dunga dunga ne nyafuye Tuzo ne na zonde gelene marvati ne dozo kete gelene Arna dozo ma fina dozo ne nyafuye Arna dozo ne nyafuye Metanya tangi bai Eba ye dozo kele wala no ye wangulo ha Arna dunga mat bela do Arna ne mana dozo di ma embedia Mana boguti embedia Arna ne mana sofa wani na mana tiene wadiri Abe hagri ni pro la sogro Me fini ni marfo bolo le mela mini tamma La mini ye dozo le te kalambishi Akuma ne ro Arna Mafuka dozo ni ta Aya ko chekunya no yisiki folo Dim ko bombo yisiki folo Ibe ni wa sugu tigi Kamera maro mani para Arna dozo file Meri faga Arna Tabe faga Arna Sama faga Arna Jina faga Arna Fiji faga Arna Mabine kuna jayo fana la ya Arna watara yemugo Ba Arna Nyuma muni foko nyuma nyikuma zarade foko jugu ya njeba gorobani ko batiga ni mabla Kuma tabela ngada bila ya shini mabla Arna dolo tama ngordoni Arna ne mana tuzu kemna ni wara mana Sama wolude ni mana tuzu kemna ni wuri mina nyamna Arna suwe munga na suni kumolo Mafne kono jayo fana jalala Tufla ne jayo jalala Arna mwati mangala fana nima waju kiitiri Mwati mangala fana nima karanga anjaman tamon Mwati jaraw fana nima tuwo shamanyala Jarale fanyoye amna jamoye jarale fanyoye Amana murmuru kamu fanyoye mangala mangini mafesini Arnam dozo nabila molo Saka mulu yala wati Amana dozo mani ngamedala Allah Nena wani ndambale nao Nena kama roho shigilema Mafeli kumando fo Nena mungani kabula ya ngani kadia Mangene kashuna ngari ufana kachi adiki toye bolo Koni mnatele abe katoye bolo kumando ufana ya katiri ngafera Ale mangani kule kama daga kumanya Dozo ya chabulo Ay gondin tabo ay gondin tabo. No creo que tabo re. Ay ana mama halalla. Saka ku ani bolu ka. Arna bismillah. Kongo kono ninju bismillah. Lamini ka Arna. Mogo be nyomo soro sababu dina. Allah hara lodo dobe do argina na do sababu la. Ne fene ni soro. Ni soro tufo moni modi ani ye pension modi ni sababu ya no ye pamana lamini.
sababu ko ji kana dale ma do kana dale ma ngina kana kale ko ni yira kene kan ni ne ko be may fe ba damne la min bi la folo parce que ne jël ba te fitri wadi juru fola ko ko de be fe ya de jabi arna shute se kama jabi na ye mo bla anya ka do wa ngoro ka bulora boro be shi ka bulo ma ko ni karsa ka buni ko masache tundo ni karsa ka buni to zuba tundo ni karsa ka buni ala do tigi tundo ko ni kaburu to yi Allah haral lollo musul langulu dembe musul sebe dem ko fe ka taka watara bismillah cefa ce abi tugudi cemene ce abi tugudi cesiri ce abi tugudi ana ni ce ya kira musojini ye kana siga fio cefa nagoro be se musojini la katene ceparka no te ce ya ye ce ya be dola abe musoko kene ka yubu ka bla kushi kono ga ti ce o jorobo watara me dayan basiri ba be fe ka le jabi da ku ya kele God be for those only. So ni ka for suragai ikachi bismillah. Ako jeliba. Ako kumachamante ale arna fe. Ka jama fu. Ka bon folau fu. Basibiri ko ki fu. Ko ka pakari watara fu. Sababu numa. Ko jama fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in na yan filɛlikɛla tigɛrɛ fɔla soma duma wiba kɔmɔtigi jinatigi ko ka bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ kɛra ale fa ye ale filan tɛ yan n'i y'a ye olu ye kɛnɛ sɔrɔ su in na ko Bakari cɛkɔrɔba ka cira se olu ma o de ye olu wuli ka yamabɛn su in na. O yɔrɔ la o bɛ jama de fo ko n'o ka jama fo ko olu don kura de ni Ala sɔnna Basibiri k'i ka min fɔ ale k'a mɛn ale tɛ se ka fɛn fɔ olu ye denmisɛnninw ye o bɛ na sara cɛkɔrɔbaw la. Ni min ka b'o la a tɛ kɛ duguta ye donsoya tiɲɛ de namara tɛ gɔni donsow t'a don donsow tɔgɔ tɛ se ka bɔ gɔni na fo ka diɲɛ kun fiyɛ donso tɔgɔ tɛ se ka bɔ gɔni na o yɔrɔ la olu min bɛ cɛkɔrɔbaw nɔfɛ o b'a fɛ ka o sira nɔbɔ ni cɛkɔrɔbaw k'a bila olu ka se k'a ta olu b'o nɔfɛ o ma se foyi la ale ka taama ɲɔgɔn bɛ yen n'o y'a ka kɔlabilaw ye ale b'o fo Basibiri ye juru min fɔ ale bɛ se ka dɔ fɔ n'ale ko a bɛ kuma ka tɛmɛ ale bɛ fili donc ale bɛ jama fo ka dan o yɔrɔ la ale tɛ waritigi ye ale b'o fɔ waati bɛɛ ni waritigi ko don ale sen tɛ se yan ale ye fantan min ye o bɛ cɛkɔrɔbaw de nɔbila la ko donso sogo fitinin bɛ yan olu bɛna se k'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw kɔ k'a di Basibiri ma a b'a di a karamɔgɔ fa ma o bɛ jɛ k'a kɛ n'a ye ni Ala kana dugu ɲuman bɛ ni min nana kɛ o niyɔrɔ ye a tɛ dugu mɔgɔ la ale bɛ dan yan n'a donna mɔgɔ min na ale bolo fila b'a kɔ ye ko sarabara bɛ yan ko b'a jira donsow la
Ida sogo watara di bismillah. Iya mah fatilu. Arnaya mau kali. Dozo arna karena mau. Metu nak punya karena arna orang mulu arnaya mau. Balikan dulu soalnya karena yang mau jalan nah. Karena yang mau kali. Dulu mana tu kan dulu yang mau. Dulu le sian namanya tu nyara. Hei mana dulu dan mana karena yang mau kali. Sebelum Masmi, dia juru sejuru joni ko dozo ya ti taka femi ko o suwi. Ko chokoro ko nasrani suku kuru kini ngane jira do. O tume juru fo ani dozo cheka koroko kurate. Minta kala mo di bayo kurai. Ni dozo fo ni kadia ni dozo masugo di juru fo la be juru kan ora. O be layuru dota. No man layuru ta mo kunala. Ko chokoro ko ya chikambe ya. Voilà, appelez-moi. Labas na kira penegatan ko kan di dozo bama. Bakar watara. O shini ulafe. Basibiri kuya le soroso. Nala sona. Kuya na sogo be soro bakitalu. Arna aya shendi flea. Dos giro be ais giro ne ame jidam abu mi ame soro kabi sibda. Babis shendi. Sige,